Mamadu bun sirina akwaka do nindoni fulede dina de do aya laje abaka dina mina yoromi e yere debe karamo laje ni be karamo min do kul alanya sirnya bala abe ciden ka sunna kala famu salafu salih madrasa kala yoroba bolo ibi dembila kata kala bo ko do ko ewa adonna ka fo delila tala ka wajibi ke jumanye bon ko minye juma ko felaye e ka derisu ko be chogode bon ni juma ko ni jigina ni be mo soro min bi ilame parce que la ciden ko na anta halluqi yawmal juma ako juma nyede yawmal juma do ko ni nye salli nye felade abe do yere bolo hari salli ko fe wajilu masabati juma ko fe wajilu masabati fa ida qudati salatu fantasiru wala ko ni salli banade aye chari dugu kolo ka katala ka garjage nyini ko wajuli masabati ka kere ya juma ko fe be wajulu ko masabati mais ni mogo ni kuma do de bu bolo la seli do de bi bolo kala se jamama ube do ne ke ba ko ne almami ye fendo fo kutuba ko no anna falendo juma ko fe ba fe ko perpere latige pour jama ka famu ewa kosobe ko basito ola ube ni almami ye kodo fo juma kono ayo kodo fo kutuba kono kamugo bila fendo ka ube akida do ka minye katawye chani jama ka sari ko juma ko fe be se ka mikoro ta ka bangele ke mogoye wala doni ke bawo ya fo juma ko fe wajuli ka kella da ka wajuli ke asabatilente ko ala ko qur'ana kurun aka charide men na ya soro kuma do de be mogo do bolon salamu ko fe ba fe kala se jamama ima ke kala dai ba shi tola anye nunun jabe ciya joli ka kutuba kuka kwa nkwanye nunun jabe ka kutuba kuka abanna pew wala bo abe to ku lamen idresu feuna ufesu feuna ni abe komini ndogo ku benne ka kuma be nunun ka bon te se ka sagi ko kelen ka nege bo fana bon ni nyen kaliminke ko ciden tale aka sanna yelela ko aye atigi alayewa o cide sallallahu alaihi wasallam anyin karani na ciden ko nuru arahu hadisa be muslim ko na chogo dola ciden nyin kara itale sanfe yittige alayewa ako ale noro de alema alaye na chogo dola nuru anna arahu ako alaye noro de nebo ye chogo de donc oda to amba shi to ka hadisa be ako ni mo min ko ciden tale sanfe aya tigi alaye ko aye galon tige kada alala bo ciden ma alaye ube yeli min dambi kata buna basa hadisa sarahu bawni salafu ye buna basa ka yeli dambi kata dusukun yeli dema maka jabal fuwad ma ara wala ko buna basa ka yeli be sagi kata dusukun yeli dema me nya yeli te tewo ale ye min fo o ante saga ka kuma beka am porta yore munye dro bo ambe se kan ne si haju manke uluye munum be dusukun kala siduma nube sabate utake anyema bon ndella ko fo
nko hadamaden min bɛ kɛ sababu ye ka dusukun kalasi d'i ma fɔlɔ-fɔlɔ ye mun ye min ye ka tanu ni kanu o b'i dusukun na i kana tanu ni kanu hubbul madahi wa sana i kana tanu ni kanu ni mɔgɔ o mɔgɔ ni i y'o ta i dusukun kɔnɔ ne ta ni bɛ min kɛ n b'a kɛ ala de kama ni bɛ min fɔ n b'a fɔ ala de kama ni bɛ min fɔli to yen n b'a fɔli to ala de kama n bɛ min kɛli to yen n b'a kɛli to ala de kama mɔgɔ tɛ mɔgɔ si ka tanu ni la a n'a ka majamu de tanu ni kanu o tigɛ ka bɔ i dusukun kɔnɔ wala nin na i bɛ se k'i ka baaraw kɛ i ka alabato kɛ ka ciden ka sunna kɛ ala fahamu salafu salih i ma ko kana de kɛ mɔgɔ ka tanu la kɛlɛ filanan alifiraru min jammi nas i kana boli hadamadenw ka lagosili ɲɛ ni mɔgɔ ko ne ka nin tawhidi tɛ n ka sunna ta ala fahamu salafu salih mais mɔgɔ kan'i lagosi karisa i ye nin fɔ i man ka nin fɔ karisa i tun man ka nin kɛ n'i siranna mɔgɔw ka lagosili ɲɛ dɔrɔn i dusukun tɛ se ka kalasi nin ye filanan ye kana siran mɔgɔ ka lagosili kɔrɔ ala ye cɛbaw tanu yujahiduna fi sabilillahi wala yaghafuna lawmata laim a ko sɛbɛw bɛ jihadu kɛ ala ka sira la u tɛ sira jarage kɛla si ka jalagi ye sɛbɛw ye lahiru ta ciden ye fana wa an naqula li haqq aina ma kunna wa an lan naqafu fillahi lawmata laim sɛbɛw ye nin lahiru nin baya ta ciden de ye awa an bɛ yɔrɔ yɔrɔ an bɛ tiɲɛ fɔ awa an tɛ sira mɔgɔ si ka jalagi la ala ko la donc i kana boli mɔgɔw ka jalagi ɲɛ ni mɔgɔ min ko ne bɛ mɔgɔw kana ne lagosi de u kana ne lajaragi dusu tɛ se ka kalasi parce que a filɛ ka min fɔ a y'o de fɔ a ka kuma kɔnɔna na ko minnu filɛ ka siraw ni fɛnw bila k'u bɛ hadamaden jɛ ɲini de la ni hadamadenw ka hakilila ɲinini mun b'u bila hadamaden jɛ ɲini la i siranna lagosili de ɲɛ ani ye tanu ni kanu nin tɛ fɔlɔ ye wa sabanan n'a b'a fɛ a ka diina ka sabata bolo dusunkalasi ka sabata bolo a ka sunna ka sabata bolo ala fahamu salafu salih wa qati'u tama fima aydi nas a y'a ka tamakɛ tigɛ ka bɔ hadamadenw ka bolola fɛn kan i k'i tamakɛ tigɛ ka bɔ hadamadenw ka bolola fɛn kan k'i dusukun dilo ala la ka tawakkali kɛ k'i ka ko da ala kan ni ala yɛrɛ ye min a to a ka masaya la ka min sama kan'i ma don min o y'i ta ye ni ala ma min nati i k'a dɔn diɲɛ hadamaden ni diɲɛ danfɛn bɛɛ sababu a bɛ tensi bɛ ala de bolo ni ala y'a latigɛ don min ko min b'i ma ko ɲɛ ni ala y'a latigɛ don min ko min b'i so de a yɛrɛ de bɛ na ko hakɛ to i ka nin minɛ o man yatawakkal ala allahi fa huwa hasibuhu ni mɔgɔ mɔgɔ y'i ka ko da ala ka ala b'i wasa donc dɔnnikɛbaaw ye fɛn saba bɛ sababu saba min filɛ nin sababu saba ninnu de bɛ kɛ sababu ye ka dusukun kalasi di hadamaden ma nin fɛn saba ma sabati mɔgɔ mɔgɔ bolo u b'a fɔ ninnu de ma al-aghradu riya ko laɲiniw bɛ kɛ sababu ye ka hadamaden kɛ yɛrɛ jirabaga ye nin saba de don tanu ni kanu ni majamu ni kanu ani ka boli hadamadenw ka lagosili ɲɛ ani k'i nata da mɔgɔw ka bolola fɛnw kan ala kan wasa bon ko wa dɔgɔtɔrɔw y'a yira ale ka muso kalo saba ka taa échographie kɛ bon dɔnnikɛbaaw ko échographie ye cogoya fila de min ni bana de sababu don u bɛ darura dɔ de bɛ muso la u ko a ka échographie kɛ o de kama baasi t'o la kɛ o ye bana de o ye darura de baasi t'o la mais dɔnnikɛbaaw ko échographie min ni kun t'a la nafolo ciɲɛ b'a la maana ka taa échographie kɛ den yala cɛ de ou bien muso don kɔnɔ cɛ de don wa ou bien muso de don dɔnnikɛbaaw ko kun tɛ nin de la ko a dan ye mun ye ni échographie kɛra n'u ko cɛ don i na nisɔndiya o tɛ yan n'u ko muso dɔ don bunamusominw ko nin sugu hadamaden kana ye nin minɛn kɔnɔ
akera muso ye muso diri ma wala de ka soni do amina ci diri ma wala de ka soni do amina kan ni sonja nay mais ni échographie kunye de nka do ni cede do nan ni sonja ni muso do fana ni songwana na akon ni manka donc hada madin kana échographie ken ni de kama mais min ta ni dotoro ya yira bana do de be darra do de be échographie ka ke pro o de kato ka nyedo bashi tola koni mogo min sallira fatiha be kala yoro mi ka sora daka ale nyinana ma sora daka qabla balu be bada tala qabla ni bada tala parce que ewa ka fen fara fatiha ka sunna de do anana shayl bukhari kuna abu hurairah ka hadisa be ako ambe salline awye ciide nye min bange amba bange ciide nye min gunda amba gunda ni mogo min ye fatiha kala iye sora daka afule akanyi mais ni mogo ni ndanna fatiha doroma basiti ka salila oda to Sheikh Albani ka sifatu salatu nabi abinni hadisan nati kunni mogo minya ka salli be ke idanna fatiha la ima sora da shika foiti ka salila parce que ka sora nunun da ube ka aya da fatiha ka sunna de do ni ya da kai ba baraji soro mi hari na ma da ka qablati la badati la mais ni yanka fiqhu laje ulo ba fu ko sora kanka fara min ka ima sora kaka ko ewa iyen na kasidike ibe qabulake donc sora manka dammin ka ne ya daka ibe bada ke me kuma sahale yoro min ni fatiha doron kanka kala eye itugo ka do faraka wa ube inyina na ka do faraka wa qabulati la badati la yoro mi ni fe manka fara fatiha ka ye fe faraka itugo inyina na fentiya mana fen kanka fara minka ima fen faraka fenti ka sallila fen kanka fara yoro minka ima fen faraka qabulati la badati la ulu ye sunna ude me kana to ki tugu ka ke kone me ni mo min nyina wakati koni be se ki tugu minye ewa pasika sabatira chide mbolo ko mi ewa salli fana salli kana yusmina hayana li aya salli fana sallila ko wakati dola kulu be aya me chide na donc don ko wakati dola chide tumbe do fara salli fana ka arakal laban fulaka ube la gasara asabatira fana Abubakar Siddiq futuru arakal laba fatiha ko fe ربنا لا تجعل قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب أصبت أبو بكر دلك نينكلا فطور ركلبا كفر فاتياك donc doni ko ko ni nyoro qabla ni badate mo wala nuna bo ko kuma do fana be ka takana sagi sisa ko fiqhul waqi' parce que ni mogo min ko sisa ambe ko mun na mujaharatu nunu ku haramu elendo utebe ube mun fo ko fiqhul waqi' ko nunu te teredo ko jian ka ko sisa ko nin tado ko nunu be kitabu do fiqhul waqi' ku twado fiqhul waqi' Sheikh Salih Fawjani nyin karanina ko ni doni ke bawo do kuma na aqida uni feunna ko do ba fo ko karasa ko fiqhul waqi' atado ko karasa de fiqhul waqi' bode bolo ako ka fo fiqhul waqi' akon ni nyere ko kura yefolo muhaddisu akon ni nye ko kura de akulu madali kame ka fiqhu tilafula ko fiqhul ahkam fiqhul waqi' ako tewo ni sisa ka ko kura de ko fiqhul ahkam fiqhul waqi' akon ni nye ko kura de dina kono ninte ko kura de do dina kono akon mogo munun be nin fo fiqhu waqi' ye munyen bulo ko kura munun be jian kono i ka soro ibe journaliste kalama ibe journée kalama ni nyoro ka fama ya kete ni nyoro ka president ya kete nin ka jamana ye nin ke nin jamana ni masina nimbe akon nonu de fiqhu waqi' qila qala mogo ka hakrina jugo fara nyogon ka ebu o debu ekunna akon min ba fo fiqhu waqi' ako e ka nyinin ka aqida la bari la ilaha illallah anyinin ka la ilaha manana umadilulu ha muqtada hatado iba sura tigitado akwa tigit nyinin ka salli saratu lake iba sura tado atigi nyinin ka fem munumbe salli di tinya atado jahil iba sura jahili da te fuido dinala
ba fu ko fiqhul waqi doni ke baga ko doni ke baga ye fiqhul waqi yere de islamiya sariya doni ke baga mo min ye qur'ana kala ka nyedo e hadisa kala ka nyedo ko si tena jiya kono ni ete se ka nyana bonu qur'ana ni sunna faqihu fi dini odi we waqi yere do kateme fiqhul waqi tigu yere ka buna wasaminu ko yenni minye da fiqhu waqi fo be hada madon be demisenu sugula kabo dina kalani ni dina famu ngal ko fiqhu waqi ako bi sugula kabo dina yere famu made kwa ako kasoro ciden ko ako lu fule ka doni dilo fiqhu waqi de la ako kasoro ciden ko man yuridullahu bihi khayra man yuridullahu bihi khayra yufaqihu fi din ala te fiqhu waqi do ni ciden te fiqhu waqi do ciden tigala tadwa ciden be kuma na nin dungoyo ciden kun ni ala ye hera nyin la nyin ni mugo minya abila famu dina de la fiqhu waqi ko man fo donc ambe mi fo ala de ko qur'ana kono tibyana li kulli shay ونزلنا عليك الكتابة ودت ونزلنا عليك الكتابة تبيانا لكل شيء ala ko cide man ne qur'ana jigi ka qur'ana de be fembe bange mbalima fuyi tena depuis qur'ana jigina fo kata jiya wuri ko shi tena jiya kono na nyana bo chogote qur'ana kono iba suru di makala edi mafamu edi te fendo ko shi tena jiya kono fo kata jiya wuri na nyana bo chogote ciden ka di saw kono ko shi tena fo kata jiya wuri na nyana bo chogote sarfu saru ka kuma kono awa fiqu waqi ko qur'ade karamogo do ko ako fiqhu waqi tugiyele ko hijibiyaw de nana naye kam mugu sagi kata aqida ni tawhid ni salafu ka karamogo lamelima ako hijibiyaw de ka jando turu kam mugu sagi kabo ulama rabbaniyina ulama ahli sunna ulama salafiyina turu kam mugu sagi kabo luka kitabunu kan lamelima de hijibiyaw de ka hakilina nu ka janyen ni donc ambe min fo aye dina famu de kala man yuridillahu bihi khayra yufaqihu fi din aye dina famu de nyini aka dina kala aka famu ala yude fo qur'ana kono e ala ci de yude fo hade salen kono ala de ko tibiyana li kulli shay qur'ana de be fembe bange aye qur'ana kala ka nyado aka famu la famu salafu salih aye hadisa kala aku famu la famu salafu salih ko shi tena ni jiya koko nyana amba suma munna amba suma fiqhul waqi de ma ciden ko tarakitu fikum shay'ain lan tadillu ma tamasaktum bihima kitaballah wa sunnata ko fiqhul waqi de ciden ko nye fen fula tawbolo ate fila abada ko fen fula tawbolo alaka kitabo nin ka sunna alaka kitabo nin ka sunna fiqhul waqi de foraya awa fiqhul waqi min be foye taw makola min be qur'ana ni hadisatu ala fahamu salafu salih fiqhu waqi bo tigi yere de bolo en ko de ato sheikh abdulaziz ala sheikh fanako aku fuqahawu nulu ma fiqhu waqi do ako jomba do qur'ana dombago ciden ka hadisat dombago anu famu bagala famu salafu salih min be terenka min be waqi min boka nin nunu ma do jomba do qila wa khala faranyo kay sigi korofoli uni feuna fiqhu waqi de ninde donc ambe min fo kuma min bo fo ni nyen ngalonya ni nye ko kura ye dina kono fiqhu ye dina famude mais fiqhu waqi mum fle hijibiya nunu munun fule ni marasu la de munun fule fitina wala jamana kono de ni marasu nube mogo lasu boli nu famaw ka bo famaw kamade ka famaw kelede ni fiqhu waqi be wulude bolo ala kan kisu toro mala kan tanga الله أعلم لا أدري bo ko wanin jiara munu ble jiya kono kaburu jiara munu jera sugu munu nye bidia nu shirku ye ni ka bange baga bala ni be wori min dama abatu wala ibe junubu sorowa bon ni yere yado
ni nye ni wari dama ba do jiyara de la o be afule kata jiyara yoro de la saran aya sarema kon ka wari do ciyama beta jiyara yoro da a haramu yara ka wari ndama nin kama la ta'ata li makhluq fi ma shatil khaliq wala doni ka ba ko ni sugu yere ni bange baga min do ni eye wari dama dora ba do nin ko sugu de la ko kana wari mugu dama na ma ko be balo mina balo insa ka dama na ma ko be mina insa ka dama na ma ko be femina be insa ka dama ne yere yado kono ni wori dirama ate wori ndo balola ate wori ndo fenda galela beta do ni bidiaw de la uba beta do fulanka fu ya nunu de la kana wori dama abalo ye minye anana fakati mina na ma ko be mina yere ko sa ka dama bon ko subuha do bubulo nan ko sunna mo ni bidamo kana fara nyogon ka ko ciide na Abdullah ibn Ubay tumbe baraka nyogon fe Abdullah ibn Ubay tumba ata duga kono de la waye munafaqide bidamo ya ta bila kene de ka munafaqi ta dogolendo abadu sukunde kono ma bila kene ka me bidamo ya ala soso ni ciiden ka hadisa soso de bila kene de ka utef jogo kelena koni mogo min y'a muso bila siɲa saba i bɛ se ka saga o muso kelen ma i tɛ se ka saga ma siɲa saba juman do e ye muso bila i da ma dafa i y'a sagi o kɔfɛ a kɛlɛla i y'a bila i da ma dafa i y'a sagi ala ye kankari da ye at-talaqu marratayn fa imsaku bi ma'ruf aw tasrihu bi ihsan ala ye kankari da ye ako bilali min ni ordu bi boli ki ka muso sage sinya fula do de ni bi ka muso mina mina cogo nyumana ni ba bila fana sabalana abila bula cogo nyumana fula ten ni nyewa ni sabana dafara nin kofe fo ni ce were ya furuna ya bila uba fatura ka to sino te daga ka fu bon ko dona ka muso kelela a duso bora ko yi bila sinya saba o doni ke ba ko ni bilali fora yoronin kele sinya saba te ni bila sinya saba ka saba imbe faranyon ka kuma kelena ube sigi yoro kele ni bila doni ke ba ka kuma sahalin da ni bila li kelende ko do ko ale ka muso ba nyina fe ko aka ale bila ko ale ko bon ko ale ya ka muso bila o de te mais ako muso ka idda sigi afe comme muso ba ke kale dusu bo ka ka telefoni bo ka wali ce wole anu be kuma abe daga pour kale dusu ka sabe daga le ka afo muso ka ta idda ka so kono ala ko qur'ana kono wala takhrujuhunna min buyutihinna wala yakhrujuna illa yatina bi fahishatin mubayyina ala ko ni muso bila e yere kana muso boy ka so kono akai idda ka so kono muso in fana yere kana bona yere de akai dake ka sokono illa nyatina bi fahisati mubayyina min ni muso mi fo ni muso mi nye ko jugo bangalenke don kama ko jugo bangalenye munye ne na bin na deli de la ube wakati be dangali la sokono ube nin ko sugu min fuleni na ko abake ka dusu kasi ni nye ko jugo bangalende na kan ne un ne fewnye abe daga ye ka fo akata yidaka ka sokono nina سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك Mamadu Bunsirina kwa ka do nindoni fulede dina de do
a y'a lajɛ a b'a ka diina mina yɔrɔ min e yɛrɛ de bɛ karamɔgɔw lajɛ n'i bɛ karamɔgɔ min dɔn ko ala ɲɛsiranya b'a la a bɛ ciden ka sunna ka ala faamu salafu salih madrasa kala yɔrɔ b'a bolo i b'i den bila ka taa kala ye bon ko dɔ ko wa a dɔnna k'a fɔ dalila t'a la ka wajibi kɛ juma ye bon ko min ye juma kɔfɛla ye e ka derisi k'o bɛ cogo di bon ni juma kɔni jiginna n'i bɛ mɔgɔ sɔrɔ min bi i lamɛn parce que ciden ko naha an tahalluqi yawmal juma a ko juma ɲɛ dɛ yawmal juma dɔw ko nin ye salli ɲɛfɛla de a bɛ dɔw yɛrɛ bolo hari salli kɔfɛ wajibi ma sabati juma kɔfɛ wajibi ma sabati fa idha qudiyati salatu fantasiru wala ko ni salli banna de a ye cari dugukolo ka ka taa la ka garijɛgɛ ɲini ko wajibi ma sabati ka kɛrɛkɛrɛya juma kɔfɛ bɛ wajibi ko ma sabati mais ni mɔgɔ min ni kuma dɔw de b'i bolo laseli dɔw de b'i bolo ka lase jama ma ou bien dɔɔnikɛbaaw ko ni alimami ye fɛn dɔ fɔ kutuba kɔnɔ a nafalen dɔ juma kɔfɛ e b'a fɛ ko pɛrɛpɛrɛla tigɛ pour jama ka faamu kosɛbɛ ko baasi tɛ o la ou bien ni alimami ye ko dɔ fɔ juma kɔnɔ a ye ko dɔ fɔ kutuba kɔnɔ ka mɔgɔ bila fɛn dɔ kan ou bien akida dɔ kan min ye kataw ye cani jama ka sari ko juma kɔfɛ e bɛ se ka mikoro ta ka bangeli kɛ mɔgɔw ye wala dɔɔnikɛbaaw y'a fɔ juma kɔfɛ wajibi k'a kɛ laada in ka wajibi kɛ a sabatilen tɛ ko ala ko kuranna kɔnɔ a ka cari de mais n'a y'a sɔrɔ kuma dɔw de bɛ mɔgɔ dɔw bolo salamu kɔfɛ b'a fɛ ka lase jama ma i m'a kɛ i ka laada ye baasi t'o la an ye ninnu jaabi tiɲɛ joli ka kutubaw k'u kan quoi n ko an ye ninnu jaabi ka kutubaw k'u kan a banna pewu